alamisa aw be se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ Orange aw kɛrɛfɛ. Tile 40 sun ni seli ni alabato o daminɛna bi chrétien diinɛ maaw olu fɛ nin kalo kelen ni tile 10 sun ale yɛrɛ bɛ kɛ cogo di ka se ka pereperelatigɛ sɔrɔ chrétienw olu ka sunkalo kɛcogo kan an ka kunnafoni ɲininaw olu na pereperelatigɛ di an ma bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Deerani tɔgɔ kan ka da togo di yala danfara bɛ sisan den tɔgɔ da ani fɔlɔ den tɔgɔ da togo olu ni ɲan cɛ wa fɛn o fɛn bɛ deerani tɔgɔ ko la an bɛna o fana yira u la bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Nine bi araba marsi kalo tile 5 hale don kunnafoni bakurubaw ye aw ka jabarani so mandi sanfɛ Advance TV aw ni ce aw ka diɲɛ don ko do danaya kurali la Advance TV la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi don kunnafoni ale kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ ko ka kɛɲɛ ni dama ale feereli ye ni waati laban ninnu kɔnɔ fɛn min ye jamana faamaw ye olu ye fɛɛrɛw damadɔw ta yaasa ka se ka malidenw olu ni kisi toga min na o fɛɛrɛ ninnu olu tara minisiriw olu ka lajɛrɛba sen fɛ n'an b'a fɔ o ma ko conseil des ministres o fɛɛrɛ kofɔlen ale ɲɛfɔra jamanadenw ye bi jamana ale ka jabaranisoba la n'o ye ORTM ye laseli yɛrɛ kɛra lakanako minisiri fɛ n'o ye général de division Daoud Ali Mohamedine ye an ka ɲɛmadaw sɔrɔtaw la. Wagati kɛra sisan an ye jateminɛw kɛ k'a fɔ ko dugu jukɔrɔ nafolo ɲiniyɔrɔ la ani an ka forêt dɔw kɔnɔna na mɔgɔ dɔw bɛ taga ka taa sanu ɲini kɛ u bɛ taa ni minan girimanw ye o minan ninnu fana sanu ɲinitɔ fana bɛ na ni dankari ye adamaden dɔw ka maliyɛn den dɔw ka vie la olu dɔw ni bɛ taaɲa la dɔw bɛ to a la dɔw bɛ bana. Donc jamana ɲɛmɔgɔw ka jateminɛ kɛra mun ye sisan o de ye k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ sigi mun bɛ se k'a to an ka sigida bɛ se ka lakana jamana kɔnɔdenw minnu bɛ sanu bɔ yɔrɔ ninnu na u niw bɛ se ka kisi cogo min na parce que kɔlɔlɔ caman nana an bɔra information caman kalama o ko ninnu na donc a fɔra sisan ko ka transaction dabila transaction ye mun ye fɔlɔ ni sanu ɲinina ninnu minnu bɛ forêt kɔnɔna na n'u ka minɛnw minɛna ni minɛnw minɛna sisan u bɛ wari dɔ sara u bɛ bila an y'a jateminɛ k'a fɔ n'u bilala tuguni u bɛ tila ka taa fɛn wɛrɛ kɛ tuguni mun ka jugu ni kɔrɔlen donc sisan o hukumu kɔnɔna de la sisan jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko an ka o dabila transaction ko kuma kana kɛ tuguni donc ni minɛn minɛ mɔgɔ min ka minɛn minɛna illégalité kɔnɔna na i ka minɛn bɛ minɛ a bɛ di état ma donc jamana de t'a dɔn sisan ɲɛfɔli foyi t'a la tuguni donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka o hakilina na parce que olu ka hakilina ye mun ye jamanadenw ka se ka lafiya u ni ka se ka kisi sigida fana ka se ka lakana cogo min na. B'a dɔn k'a ye caman faamu ni tun ye lakanako minisiri ye Mariam Dumbiya n'ale tun bɛ ka caman ɲɛfɔ jamana faamaw olu ka sariya talenw na an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ismaël Balo ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn ni balodi ye ale bɛ labɛn na ka se k'a ka baara san 30 o la ɲɛnamaya n'an b'a fɔ o ma ko 30 ans de carrière o la ɲɛnajɛ in ale hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye balodi ye ale kɛlen don ka ɲɔgɔndan camanw de bila sen kan sifinnakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔndan min yɛrɛ na laban ni donbolo dili ye u ma ko ni ɲɔgɔndan kofɔlen k'ale na to senna fo ni marisi kalo tile 20 an ka kunnafoni dilaw olu bɛ caman ɲɛfɔ an ye. Cette émission qu'on appelle 20h-22h, l'émission Prestige. Si vous voulez d'arriver, c'est que vous n'êtes pas métier. Ka bɔ technicien la ka kɛ animateur ye bibi na Ismaël Balo ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn ko Balodi ale ye showbiz malien dan kelen dɔ ye. Prestige Consulting ɲɛma Balodi bɛ labɛn na k'a ka baara san 30 la ɲɛnamaya n'an b'a fɔ o ma ko 30 ans de carrière o kama ɲɔgɔndan camanw de bolondan bɛ a fɛ sifinnakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ka taa se sunkalo kuncɛyɔrɔ la compétition in bɛ lancer o mana n'o bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka émission dɔ bɛ an bɛn'o kɛ radio la ka radio synchroniser ɲɔgɔn na ka ne tun bɛ émission kɛ cogoya min na k'a kɛ o cogoya la k'an ka équipe kɔrɔ in minnu bɛ disponible don k'olu wele an b'an ka groupe in former ka tile 3 émission kɛ k'a di mɔgɔw ma donc n'an bɔra yen an bɛna commune kɔnɔ ka podium sigi jeunes ye n bɔra k'a fɔ sisan
e ka commune na e ɲa bɛ artiste dɔ la a bɛ se dɔnkilida la kojugu mais a wari t'a bolo a bɛ n'a kɛ cogo di et pourtant nin podium kelen dɔrɔn o bɛ se k'a labɔ a ka taa concert ba dɔ kɛ pour que a ka se k'a ta sɔrɔ an bɛ ala deli a ka k'o ye quoi n'o fana bɔra yen concert bɛna kɛ concert in Aba bɔra k'a fɔ aw ɲɛna sisan concert an bɛna 3 scènes de sigi concert kɛnɛ kan k'i va notifier les 30 ans san 30 Balodi ka san 30 o fɛn kɔnɔna la o compteur 3 bɛ sigi c'est à dire Aba y'a fɔ ko n'i ɲɛsi bɛ bɛn dɔ ma ni kinibolo lajɛ i bɛ dɔ ye ni numabolo lajɛ i bɛ dɔ ye. ɲɔgɔndan ninnu bilala sen kan Mali sifinnaka bɛɛ lajɛlen de kama tile 20 kɔnɔna la u kan ka u ka baara waleyalenw ci WhatsApp fɛ ne ni numéro ninnu ɲɛ 67 0 ani 0 98 98 walima 75 ani 5 0 ani 5 59 59 ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan sugu kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛna bila sen kan sunkalo okumu kɔnɔna la n'a fɔra o ma ko Ramadan market. Foire in kɔnɔna la an bɛna stanu di mɔgɔw ma prix dɔ la min b'a to u tɛ fɛn caman yɛrɛ sara mais olu ka se ka fɛɛrɛ kɛ ni fɛn min ye 1000 u ka se k'a kɛ 900 ou bien 950 an farala État ka la vie chère kɛlɛ pour que feerew ka jigin mɔgɔw ka se ka fɛnw sɔrɔ danumanw na an y'a o ŋaniya de b'an na suntigɛ ka se ka kɛ mɔgɔw ka se ka tɛmɛ bagatɔ ka se ka taa suntigɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ man kan. Ni kɔni ye Balodi ka 30 ans de carrière la ɲɛnamayali baaraw daminɛlen ye concertw dînerw média tour olu bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ Balodi a n'a ka jama fɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la bi Araba marisi kalo tile 5 o bɛnna chrétien diinɛ maaw olu ka sunkalo ale tile fɔlɔ ma su min yɛrɛ ale kan ka kɛ kalo 1 ani tile 10 o bɔɲanko la chrétien sun ale bɛ kɛ cogo di ka se ka caman faamu o ko kan an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka se Balabu paroisse la fɛn min kɔni ye l'abbé Jean Marie ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye Modibo Kane Sidibe ka kuma baara la. Jamasenu ka sun kɛcogo la i bɛ dumuni kelen de dun tile kɔnɔ 24 heures i bɛ dumuni kelen de dun maintenant jamasenu bɛ a yamaruya i ka se ka dumuni fitinin kɛ n'i y'a ta misali la ni ne ye bi sɔgɔma daraka la ne ye dumuni ba kɛ walasa k'an labɛn sun na tilera dun waati mana se ne tɛ dumuni kɛ mais jamasenu bɛ a yamaruya n ka fɛn fitinin nɛnɛ dumuni a tɛ jate dumuni ye mais ka fɛn fitinin nɛnɛ jamasenu bɛ sun don cogo wɛrɛ dɔ wɛrɛ fɛnɛ fɔ an ye n bɛ se k'a latigɛ k'a fɔ ko n tɛ tilera dun donc n bɛ daraka dun n bɛ surafana dun mais n tɛ tilera dun a bɛ se ka kɛ fana n tɛ surafana dun n bɛ daraka dun n bɛ tilera dun n tɛ surafana dun maintenant min yɛrɛ ka gɛlɛn jamasenu bolo ni i ye i yɛrɛ jɛ dumuni min na i tɛ dumuni dɔ in kɔnɔ k'o dun hali ni so kɔnɔ ni sɛ de tobira i diyaɲɛ dumuni de tobira e t'a la parce que e sunna i bɛ se ka min fɔ tobili waati la i b'a fɔ tobilikɛlaw ye ne nin yɔrɔ bɛ bɛn min ma a y'o bɔ k'o bila kɛrɛfɛ o kana kɛ daga la n'a kɛra malo ye malo kilo hakɛya min kan ka don daga la ni mɔgɔ caman bɛ sun kilo hakɛya dɔ bɛ bɔ k'o bila kɛrɛfɛ ani olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni sun banna an b'o di dɛsɛbaatɔw ma o tɛ dun tuguni anw fɛ ni wari don ne kan ka 200 de dun tilela la ne ko ne tɛ tilera dun o 200 ne b'o bila kɛrɛfɛ ne t'o dun bilen donc ni sun banna ne b'o 200 ninnu fara ɲɔgɔn kan k'o di dɛsɛbaatɔ dɔ ma donc sun ani tilali bɛ ɲɔgɔn bolo église catholique kɔnɔ o ye diyagoya ye mais n'i y'a to yen kɔfɛ ka taa dun i ma sun i yɛrɛ jɛ dumuni na waati dɔ la ka taa a récupérer kɔfɛ o nafa t'o la tɔnɔ t'o la wa jamasenu kɔnɔ k'a fɔ k'i sunna k'i ɲɛ mɔsɔ ka i ɲɛda mɔsɔ k'a fɔ k'i bɛ sunna diɲɛ bɛɛ k'a ye bible senu kɔnɔ a sɛbɛnnen don bi yɛrɛ a bɛ kalan sɛbɛnnen don ko i ye i ka tɔnɔ sɔrɔ ka ban nafa tɛ i ka sun na sun in kɔnɔna na degunba dɔ bɛ i kan par exemple i bɛ se ka sun kɔnɔna na i bɛ se k'a jira dabama la a ka degun ta ka bɔ i kan. Ala ka sun ninnu timɛku ɲuman sabati bɛɛ lajɛlen ye kunnafoniya wɛrɛw nasira la fɔlɔ Mali la ni den kun bangera a tɔgɔ o kun bɛ sugandi ka bɛn waati ale yɛrɛ taabolo ma o de kama den dɔw kun bɛ yen nɔ i kun b'a ye an ka laada fɛnkɔrɔ ninnu o tɔgɔ kun b'u la walima tɔgɔkɔrɔbaw o tun bɛ ta ka da denw na fɛn min kɔni ye o taabolo in ye a tun bɛ siya caman na barisa a tun b'a to den ka dɔn teliyara a bɔra du min kɔnɔ siya min don a n'a bɛ bɔ yɔrɔ min yɛrɛ la nka sisan a yira k'a fɔ ko yɛlɛma caman de donna den ye ale tɔgɔ dacogo la ka se ka caman faamu den tɔgɔ da ko yɛrɛ fana kan nin waati in na an ka kunnafoni n'aw bɛ ɲɛfɔ kan ye fɔlɔ bamananw fɛ dencɛ fɔlɔ a tun bɛ fɔ o ma ko nci denmuso fɔlɔ o tun bɛ wele ko ɲa
walima tɛnɛnba denmuso min tun bɛ bange tɛnɛndonyaw fɛ. Siya bɛɛ la nin tɔgɔ n'a ɲɔgɔnnaw tun bɛ yen nɔ minnu kun b'a to ka se ka den dɔn teliya la ale ni k'a dɔn a bɔra du min kɔnɔ. Tɔgɔ suguya dacogoya fila de y'an fɛ yan bamanana ani n b'a fɔ n ka ni farafinna. Tɔgɔ fɔlɔ o den yɛrɛ nana kabila kɔnɔ cogo di. O la tɔgɔ dacogo tun ka ca an fɛ yan. O la ani a tun bɛ da fɛnbaw la fɛn minnu bɛ yen ni olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ mɔgɔya dɛmɛ ni an yɛrɛ ka ko baw kɔnɔla la. Donc den tɔgɔ tun bɛ se ka da o la. Famille de bɛ yen denkɛ fɔlɔ tɔgɔ fo denkɛ wɔɔrɔw la u bɛ tɔgɔ b'a dama. U bɛ sɛnɛfɔ fɛ u bɛ maraka fɛ u bɛ maninka fɛ u bɛ siya dolu fɛ fo denkɛ wɔɔrɔw la fo muso kɔnɔya wɔɔrɔw la tɔgɔ b'a bɛɛ la. Olu b'a tɔ la fana lon kama olu fana b'a tɔ ni kunkolo nana bin dugu kan ko b'a dɔn kɛlu na u ye den ka tɔ la o la kan. Bibi in na denfa caman bɛ u den tɔgɔ sugandi duw yɛrɛ kɔnɔ. O kama bi i bɛ den caman ye u mɔkɛ walima u mɔmuso tɔgɔ bɛ u la. Olu bɛɛ kɛrɛfɛ denmasa caman bɛ yen nɔ minnu bɛ u den tɔgɔ sugandi kuranɛ walima bibulu kɔnɔ o bɛɛ fana bɛ kɛ ni denmasaw olu ka laɲini de ye. Fɔlɔ ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a dilan cogo min na an ka sariyatiw y'a dilan hali u bɛ ka livre dɔw dilan kɔsɔn ni den min n'a jiginna samedi min jiginna dimanche min jiginna lundi fo semaine bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ semaine jour bɛɛ u y'a lajɛ ka tɔgɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan ala tɔgɔ saba tɔgɔ i n'a fɔ silama tɔgɔ ɲuman donc don bɛɛ n'a ta cɛ tɔgɔ muso tɔgɔ a kuma na wali la fɔlɔ ni jiginni kun ka di i bɛ taa alimami fɛ ko alimami ko n den tɔgɔ bɔ kuranna kɔnɔ i n'a fɔ e ye ɲininkali min kɛ sisan alimami de b'o livre lajɛ ni samedi don a bɛ samedi tɔgɔ lajɛ ni cɛ don donc a bɛ saba tɔgɔ dɔ lajɛ ou bien a bɛ nabi ɲuman tɔgɔ dɔ lajɛ ciba tɔgɔ dɔ ou bien ala yɛrɛ tɔgɔ dɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ den tɔgɔ sugandili tɛ ko nɔgɔn ye denmasa dɔw bolo maaw bɛ yen nɔ minnu kɔni tɛ a gɛlɛya olu bɛ u miiri tɔgɔ min mana u ja u bɛ o ta k'o fɔ u denw ma. Kunnafoni kuncɛla farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan fɛn min ye championnat national ligue 1 pro orange ye ale tile 8 baro okumu kɔnɔla la fɛn min ye US Buguba ale ni stade malien de Bamako olu tun bɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn kunbɛn ale labanna stade malien de Bamako ma olu ka sebaya sɔrɔli la ni bikuru 3 ye o bikuru 3 ninnu na ko fɛn min kɔni ye Mokhtar Sise soldat k'ale ye doublé kɛ Kajatu Bagayogo ka fɔ la. An ka wano ka kɛnɛ n'o championnat national ligue 1 pro orange sa dolantan tɔ minnu kun bɛ sen na walasa ka fa ale in ban o tun bɛ tali kɛ match retard kan n'o bɛ tali kɛ bogo 8nan journée kan o kuma kɔnɔ US Buguba ale ni stade malien de Bamako kun kɔdalen ɲɔgɔn na n'a ko ɲɔgɔn sɔrɔ in ta kala an b'a ye k'a fɔ ko stade malien de Bamako doncogo bɛ ɲɛ kosɛbɛ dolantan kɔnɔ ka d'a kan k'a bɛ sanga filanan kuma u bɛna taa cɛli fɔlɔ sɔrɔ ka don Usmane Kulubali kalaba fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka dolantan in kɛ dolantan dayɛlɛlen ani dolantan jɛkulu fila bɛ wuli ka jɔ kɛ US Buguba fɛrɛ bɛna bagabagaliw kɛ nka stade malien cɛli kɔlɔsibaga n'o ye Ngolo Traoré a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la Buguba kɛlen ka danaya sɔrɔ ka to ka wuli ka jɔ kɛ stade bɛna o to de la ka poyi ka bɔ kɔfɛ sanga 25 la kuma ka taa cɛli filanan sɔrɔ ka don Mokhtar Sise soldat fɛ sanga 35 kuma Mokhtar Sise soldat ale bɛna taa cɛli filanan sɔrɔ ka don o bɛ kɛ cibabaw dɔ senfɛ mun bɛna taa Ama Manja fɛ n'ale yɛrɛ sen dɔ la dolantan ka d'a ka Saka Konde ale kun banana nka yan'an ka taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la Buguba b'a ka ŋaniya yira ko kura ka wuli ka jɔ kɛ Seku Jakpele ale ka cibabaw tɛ na fɛn di sɛngɛlafiɲɛbɔw kɔni o jaabi ye saba ni kanangolo ka taa stade malien de Bamako kanu na tɔgɔ filanan wagatiw yɛlɛmali bɛ kɛ dolantan jɛkulu fila bɛɛ fan fɛ stade de bɛ dɔ fara halisa ka wuli ka jɔ kan sanga 53 kuma Seku Bengali n'ale US Buguba cɛli kɔlɔsiba ye a bɛ Mokhtar Sise soldat ka dolan dɔ bila kɛnɛ ma o tɛmɛnen an bɛna ye k'a fɔ ko stade de bɛna to ka occasion jɛ ka tugu ɲɔgɔn na mun yɛrɛ kɛra dabalibankoba ye o bɛna kɛ sanga 72 kuma n'o ye Musa Jalo Moterni ale kɔni bɛna jɔ dayɛlɛlen jɛ stade ka occasion ba jɛ tɛmɛnen kɔ sanga 81 kuma US Buguba bɛna dɔ bɔ cɛlu la o bɛ k'a ka jalatigi fɛ n'o ye Alfuseni Sawo ye dolantan kɛlen 31 Buguba bɛ ɲɛda kura yira u bɛna dɔ fara wuli ka jɔ kan ka taa dɔ bɔ cɛlu la ko kura o bɛ kɛ ngɔyɔ nɔ senfɛ n'o bɛ kɛ faranga yɛrɛ kɔnɔ n'an ko ma temps additionnel ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 2 ka taa stade malien de Bamako kanu na 15 premières minutes an ma se k'an jɔ an sen kan donc sera ka bi don an jɔna o de gɛlɛyara an ma kosɛbɛ a tɔ préparé an ka match bɛɛ final de o bɛ faamuya match natal kun ka gɛlɛn a tun bɛ enchaîner mais n b'a dɔn match bɛ kɛ chaque semaine cogo min na an b'an yɛrɛ sɔrɔ stade malien degeden karamɔgɔ ka fɔ la a kɔni ma nimisi wasaba sɔrɔ ni dolantan in na très déçu ne ko an bɛ jouer match bɛɛ la an tɛ ci n'u sɔnna ka boli n'u sɔnna ka taama dabila an tɛ ci mais n'u ko tɛ taama n'u ko tɛ boli tɔw bɛ jouer cogo min k'u tɛ jouer ten c'est autre chose
sabaga sabana min sɔrɔlen filɛ ka tugu ɲɔgɔnna stade malien fanfɛla la a bɛ kɛ sababu ye k'a kɛ ka nin phase ale kuncɛ kuncɛko ɲuman na hali ni daminɛ kun gɛlɛyalen n'a bolo wa a b'a yira k'a fɔ ko kura ɲɛda min b'a kunna o na kɛ maa ye mun sen bɛna ye wano ka kɛnɛ jonjo ɲinini kow la. Nin bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la hakili jiginna ni sunkalo in kɔnɔna la fɛn min ye aw ka kunnafoni waati ye bamanankan na yɛlɛmancinin donna o la ni k'a bila 18h pile la o tuma la an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kibaruyaw kɛnɛ kan Ala ka Mali lakana. Nya dɔn nin ye an denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa? Arama, ne jiginne la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.